Kulikoro gouverneur o willa ka se numbu nyamamboyoro bala ni anko mako décharge finale. Ministre fintigi fla ulu bolela unina kidal. Chemba fatigi do we bingal ke waleta kanyesi tukutaka kari doma. Mali transition nyama colonel Asmi Goita ale koni maliga la sigide saba ka ulu blasira. Ambalma amina ni kibaran ni wala we baka bidon kibaru konnala. Kaula nuna ka fo kulikoro gouverneur ni oye colonel Lamine Kapori Sanogoy ale koni willa ka se numugula ni ayre la ka fo ko nyama bela jere koni beta bon ureni la. Kaula nuna ka fo gouverneur ale koni ka ni talim koni masoro do refe sabla dugumunu koni be numbu kreflala ale ni numbu era koni fene kono mo ulu bela jere koni ka kuma koni nchara ka nyasi nyama nun koni bonjuguma. Okum konala gouverneur ale koni willa ka se ni yoro ko fade na eno duden koni ka serela ko de kunchama koni be uluka koni atakala je nyaman kasa fo atabla nyaman jere la ko o koni kala sababu ulukan ka ko ji ulu bela jele beche ko wa ali seneke fen ulu era koni fene tikanye ni lamini yoro nunna kulikoro gouverneur ale koni ayere ka fo ko Bamako gouverneur mo ko ale koni ulu koni kum bela muka ko ale koni ka yeta la ko o kon koni mabo asirafe ko sabla ko be kon kun kelendo aka ko camion ba mun kon beta nyama poni yoro ne ko seben ko de kake ulula u be wili yoro mun na seben kadi uma o yoro la ko wa beta nyama no bon yoro mi yoro kon fenela ko seben kadi uma o yoro nun fenela ko wa akun yira lendo fene ka fo uga be ngon kon na ko mo mun kon beta nyama on che camion ba kon na tanto ko u kon ka ujilaja bashi uluga biri nyama nun dala wala sa u kana bi sirafe ko wa o yara temele fene ko fe ko baraka mina nyuma o koni kadi nyama chela numa wala sa chuka mina baraka on bese ka ke kanye ko ga ale koni ka jatemene la ko ni benga nunu ko o koni mabo usirafe ko o kama ko ale yara koni mina wuli ka jo wala sa chuka mina ni nyama ko fere koni bese ka soro ala akana ke de kun fene ala mini dugu fene ma kala duna ka fo ko dugu munu koni segenendo ni nyama nunu koni fe ko sebe ko ulu koni kerengena la numbu ale yara koni folo fuga dugu ale ni chamfala ko ni dugu ne segene do kosebe nyama nunu ko ni feyno kibara bare mambolo kada kuluka ode minisma ale ko ni ka finti mun be male ko yano ayele la ka fo ko mafla ulu ko ni la unina ka sababu ke dugu jugoro mugo doy ka wala do na ka fo ko ni minisma finiti gin nunu bi tane do yere octobre kalo kle tan golula ko nunu ko be la kana bara do wala sabla yordo ko ne yere lendo ka fo ko dugu jugoro mugo be o yoron na ni finiti gin nunu ko ni willa wala sa o sekata o dugu jugoro mugo nunu bo ko ga o baro sefe uluka bolma fe o tara yele dugu jugoro mugo do kan ni o kera sababu e kachi mo fla uluko ni bonela unina ayoro ni bela jelena ko wa mo nani yere kon fene kumbala ulu yere jogina ko sobe niki wala nun kon la senama minisma ulu kon ka kuna fundi siraw fe bololo sanfe wa u ya yere fene ka fo ko kabika minisma kon na mali kon la kabini samba fla aleni tan saba ko niye amogo biolo blani nannane dugu jugoro mugo ulu be mun bone unina kibara bare mambulo kada kuluka ode sibu siraka jamar fatigi do ulu dugu taga mobili do ka o kon na joka akono mo kon ka bolu fam minula kibara bare mambulo kada kuluka ode jamar fatigi do ulu bingal ke waleta ka nyasi dugu taga na do ma sibu siraka ka wala nuna ka fo ko sibu siraka octobre kalo kiletandru ko ni yoro ale yere ko ni sibu che ko akon kunto kilometre tan nyone ko chamber fatiki do ko ne fleka ni dugu taga karim ko najo akono mo ka ulu bolo fe na fama bela jelen ko ni mine ula ko o ko fe ni manu ko ni tunna ma ko ma soro ka uta yoro do ame wati mine ko sa ni ko ya ko na sira fintuma lu ko ne sega sega du boloda kibara wala mana ko ko fe ambo da kuluka kuna fani kunchela kibara wala mambulo kada kuluka wade mali transition nyama colonel Asmi Goita ale mali lasigide saba ka ulu birasira kawla duna ka fo ko transition nyama ale koni lasgide mun koni bilasira ko nunu kan kata Burkina Faso ale ni Iran jamana kan ale ni Rwanda Mohamed Mega ale bna take mali lasgide Iran jamana kan jangina ya dugure obna take malika lasgide Rwanda jamana kan ale ni Isuf Umar Maiga ale bna take malika lasgide Burkina Faso kawla dona ka fo ko ni ma saba nunu ko mali transition nyama ale ko ne nunu ko ni bela jele blasira ni la delikando wi sabla aye anyinu fe ko ni ma kelegel namun ko ni tatola fle ni jamana nuna ko bela jele ko ka ujija mali ni jamana nunu kaseka ulu ko ni chela glan kanye
ko sabla ko ni jamana fefe fle baranyoga ne be nuni mali jamana je ko wa o yara fena ko fe ko buna adamade ya ko ni gashi ko o ko ni be mali ale ni jamana nu bela jele ni nyogonje ambalma woni ke baranne ko mambulo kada o kulo kan ani je aka kulo majala o kan be anyogona were